on peut la taler, ça fait là. Ah, ne le fais pas. Oh, ça va. Ne le fais pas. Ah, ne le fais pas, ça va. Amoshi donne. Voilà, yoroni. Voilà. Il va revenir pour moi maintenant, 1960. Wallahi, ne sera pas. Wati do gara ha, ap me fo ne kumile kuna. Sinon ha. Jalo, tu sais, Jalo, mais pas donna. Bidal man. Jalo ne be donner digoro ni problème ni soro hein ne ka fo jalo di am ni deli ato aka shuna ge gland goro sa fina kele ndoro il fana ça mon amour mon bébé my love and bitch jalo la cola fait ta gaffe laisse la ma tête on est dit jalo wakara do ga de bien wala la teria ha jalo mo depuis kuma na shima wa bon wala mais il va donc quand la tara de en bon non donc na tara shoni ko procureur pe ba mu da ko procureur ke o do téléphone yere matana de ne matana de e ma fo kan ta jalo o ire ma gamu na ko téléphone me mo na datu kalo sa ne akuna na jimu Kilme. Kentia, ne ma dou. Tu n'as même bismillah ni jire. Jitra. Wakara. Mais tu as un nom pour il n'a chiré dialo mais d'où nous ma préféré. Aïe, il m'a préféré. On a un mot. Ne sera que ya. Aïe, on a Domingo que haram na noche. Ici yana boroge. Ici na jira mana. Ici. Wakara. Era kon mani de. Ya foi da mu de tete tanto. Quand ne gen. O da yake ka ko bona. Sotigi a fait ne fait na quoi. Quand on boit on dans ga atira ni fo. Quand me ga petu de gagner là, Mais dialo. Ga petu de gagner là, gagner que na ko bo. Agera kuma de. So ne me sa fou. Mais dialo c'est quoi du parga de pana. Il l'a dit. Ne ne sotele ne me tu a ne se ga ni ma to ga.
E fɛn ye. Ayi. Jalo ko su kelen ko n'o don i tɛ taa. Su kelen dɔrɔn. Aa su kelen dɔrɔn dɛ. Jalo o kɔni tiɲɛ yɛrɛ la o a tɛ tɛmɛ o kan yɛrɛ dɛmɛ yɛrɛ tɛ tɛmɛ o kan yɛrɛ. Bilayi. An ka adamadenya min tɛmɛna e ni Jalo cɛ e ne ye ko caman min kɛ ɲɔgɔn fɛ Jalo ne bɛ se ka su kelen dɔrɔn de jɔ o la yɔrɔ la. Wa fa kana na ji bɛɛ minɛ a kana na ji bɛɛ minɛ. Jalo o kɔfɛ baasi tɛ yen wa. Baasi foyi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Baasi. Samara ko an ka dɛmɛ fɛnɛ k'an kɛ. Nin ye jinɛ samara de ye nin tɛ se ka bɔ dɛ ni nin bɔra dɔrɔn a bɛ kɛ baara ye. Wa ne bilen n y'a fɔ ko a ka tɛ siɲɛ ko a tɛ siɲɛ wa ne y'a f'i ye k'a tɛ siɲɛ. I fana sa ko su kelen dɔrɔn ni samara donna sen na o tɛ foyi kɛ A sa. fɔ k'a ka ko ye. Ayi nin tɛ ko jinɛ samara don e bɔra n'a tɛ se ka bɔ a. Jalo samara in bɔ a bɔ. Ayi o dabila ni ye ne ka samara bɔ dɔrɔn wala i bɛ sa. Ne mɔkɛ de nin don. E bɛ fɛ ne ka sa. E fɛ ne ka sa. Ɔ m'a bɔ. Ayisa. M'a bɔ ayi a tun m'a bɔ. Ayisa. Nka depuis an ka du dayɛlɛ a bɛɛ ni samara de bɛ wolo. Ni ka samara de bɛ kɔrɔbaya. Ne ta de fɛ depuis e ne dɔn ni samara kelen de bɛ. K'an da su kora walasa dugu ka jɛ joona e bɛ se ka taa cogoya min na. Ne bɛ sigi dilan sanfɛ a dilan duguma. Jalo ta e ɲinɛ nin ka fɔlen wa. Ayi komi a sɔnna o sisan ne bɛ sigi dilan sanfɛ aw cɛmancɛ la. A ka e bɛ sigi côté dɔ in na quoi. Ayi ne bɛ sigi cɛmancɛ la e bɛ taa kogoju la ne bɛ sigi cɛmancɛ la ale bɛna dilan da Ne bɛ cɛmancɛ la Jalo. Aw fila cɛmancɛ de. Ne bɛ si cɛmancɛ la ne bɛ n da cɛmancɛ de la. Ne bɛ n da cɛmancɛ de la ne bɛ da cɛmancɛ la. A tɛ ci an ka dilan yan. A bɛ si dawolonin na Jalo na i da yɔrɔ na i tɛ mɔ sa. I da yɔrɔ nin y'a ma nin kara. K'an da dala la fana. Ni zon nana bi. O bɛ fɔlɔ e de la. I da i ka minɛ. I bɛ ka ɲɛ ma fana n'i y'a ma ko e bɛ si an cɛmancɛ la. Ali suma bɔ futeni ni aw bɛ da. An bɛ da sisan walasa dugu ka jɛ joona Jalo e bɛ se ka taa ni da. Bɔbara e nana i ma daraka bɔ ɲɛna wa. I jo t'a wuli dɛ. Parce que e ma dege mɔgɔ bonya na. Wuli ka bɔ yen. Ya wuli ka bɔ yen. Izi nana mɔgɔw fɛ yen nɔ ka n'i sigi dutigi pilasi la. O cɛ. Komi ne hakili an bɛɛ de kelen. A daraka ko ma ɲɛna wa. Jalo depuis kunu m'a f'i ye k'i ka dumuni n'i k'o haramuya ni ɲɔgɔn cɛ. Ayi ne tun bɛ fɛ i ka bi daraka ko ɲɛnabɔ o la sini daraka ko ne yɛrɛ tun b'o ko ɲɛnabɔ. Jalo i ko n ka ɲa ma k'i ka se k'i da fɔ walasa i ka dabo yɛrɛ taa ɲɛ ni dugu jɛra an kun nin gɛn i fana ɲani ma koyi. N'i bɔ kari kɔnɔ si la zon kana taa ni ka minɛnw ye. Nba n ce. Fana bɛ na kɔnɔ dɔ bi dɛ k'a bɛ k'a ye tan. Sura jara sa. Sura jara. Sura jara. Jalo ni yɛlɛ la dɛ. Ayi ni muso yɛlɛla yɔrɔ min na dɔrɔn ni cɛbakɔrɔ n'i ma yɛlɛ dɔrɔn non o y'i ta de tiɲɛnen. A bɛ na fɔ kunkolo la. Jɔ. Basi tɛ fɛn nana komi an bɛnna su kelen kan i cɛ ko n ka yɛrɛ ta i bɛ se ka ɲama i bɛ na n ka minɛ n bɛ taa. Ayi sa kana taa se kun sa e bɛ taa mun na to yan dɔɔni an bɛ kun. Nana e yɛrɛ ma ko an soden kelen na an bɛ kun kɔnɔ cogo di i bɛ kun kɔnɔ kuma cogo di. An bɛ kun an garde sur y'an garde cogo min. Ayi ne terikɛ de don ne ɲɛna ma ka ban su kelen o ye bonya fa. Mɔgɔ min y'a fɔ cogoya min na. Ayi ta. Wa jigi kɔnɔ e ma fɔ jigi t'a la. Ko yan sa Jalo. Yɔrɔ wala ne bɛ so yan fɛ ne ɲɛ ti foyi tɛ yan ne bɛ fɛ ne b'aw ɲini. Ɲɛfin bɔ e yɛrɛ la e b'a dɔn ne kelen de bɛ ne taara baara yɔrɔ ɲɛfin bɛ na ne minɛ. Ayi a ka ɲi ne yɛrɛ ne bɛ ɲɛnafin bɔ yɛrɛ la e k'o to yen. Ayi ta o to yan nɔ. Wala. Suba. E tɛ na kɛ dɔ kɔni. Ne muso y'a fɔ cogo. Ayi a tɛ se ka taa so yɛrɛ ma kasi k'a kun bɛ yan nɔ. Ayi ma ne dege wa den nɔ. Ne de ma f'i ye tun k'a ka taa. Ayi a tɛ taa. Jalo ta. Jalo i tɛ taa walima ne n'a bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Jumɛn. Nana ne ko a kɛra cogo di Nana. Wallahi ne ja mi sɔrɔ kɛ. Mais Nana e bɛ mun ja sɔrɔ surɔ ne ma fɛn kɛ n ko ne sira ka n dulon so sanfɛla la surɔ. E m'a faamuya i terikɛ kɛ wallahi Ne terikɛ mun. Jalo i dɔ kɛ ne muso la Jalo. Ko mun kɛ. Jalo i dɔ kɛ ne muso la. Dɔ kɛ jumɛn. Wɔɔrɔ. Nana e ko ne terikɛ mun.
cɛ Jalo minnu mɛ mais mais Allahu akbar n'a to ala ma a ye buru jeni Jalo ah ko jumɛn k'a kɛra cogo di wili ma daba kama n bolo tɛrɛn de la de k'a kɛra cogo di a ye foyi ma kɛ wala e tɛrɛn de la de a kɛra cogo di n tɛrɛn de la de e cɛ ka bolakara min ta ale an b'i faga han n bɛ taa o la sa ti to yen dɛ an ka taa fo yɔrɔ min ka di ye Wala ne ma jam muso fɛ ne ma jam muso fɛ wala cɛ tɛ wala bila ta wala ye maa ɲɛnama ye dɛ ni maa la wolo nasugu de bɛ maa ka teriya cɛ e terikɛ bɛ ɲɛgɛn maa la kama e bɛ taa laduru teri ko wele amine ka taa marifa nana marifa ni cɛ ni bara ni mɔgɔ sugu man ka balo yɛrɛ ne mɔgɔ bɛ da se kungo ma mana ko la bien bɔ bi k'i sɔn ɲini hali ne ye wari min sɔrɔ i da mankan na wa kɛra den ma a ka tiɲɛ ne ma halakile e ye teriya kisi i jɔ i tulo mɛn k'i tulo mɛn k'i sigi wuli ka fara la n tɛ wuli n tɛ wuli e nana k'i ka wuli k'i tulo mɛn n tɛ wuli mun kɛra ni bien bɔ sa ni ma wuli wuli k'i tulo mɛn n tɛ wuli n faga non nana kana sɔn ma sa nana e b'a dɔn e ka di ne ye to a kɔnɔ tugu dɔw kɛ quoi ah i tulo mɛn nana hali k'i tulo minɛ dɔɔnin wa i tulo minɛ dɔɔnin sa ala kama k'i tulo minɛ dɔɔnin i tɛ Jalo to so ne bɛ taa ah ka taa ka minɛnw cɛ ka taa minɛ jumɛn cɛ taa cogo jumɛn kɛ e mun kɛ ne la e ma foyi kɛ ko nin bɛɛ Jalo de nɔ ye i tulo minɛ Jalo to a ma a ye ma foyi kɛ o nana e ma foyi kɛ Jalo de nɔ don k'a ma kulonkɛ la an ma foyi kɛ yɛrɛ k'a ma poisson d'avril de la ale i bɛ ka cɛ jurumu ta bon e k'aw lajɛ ko tiɲɛ tɛ wala n'an ye ɲininka kɛ nana poisson d'avril de tɛ poisson d'avril de don bon e ka nin lajɛ i bɛna to san mɔgɔ b'a fɔ ko ne ye mɔgɔ jugu ye ko n ye n terikɛ faga fu nka a bɛ nin tulonkɛ na sugu kɛ mɔgɔ fɛ yan kɔrɔkɛ e fɛnɛ de bɛ keleya kojugu ne y'a f'i ka taa dɔɔnin jarabi fɛnɛ fɔra min jarabi ma fɔ sa mais aw fana aw tulonkɛ cogo dɔ dɛ Jalo cɛnin yɛrɛ de bɛ taa depuis an ka dɔn Jalo bɛ dɔn a y'a fɔ ne ye o la an y'a kɛ dɔn marifa bila n kan ni ne tun tɛ fɛ ka nin ta mɔgɔ yɛrɛ kama yɛrɛ ne cɛ dana tɛ ban a bɛna fa sisan e fɛnɛ ne yɛrɛ dalen b'i la e fɛnɛ tɛ cɛ ye chambre min yan nin chambre ye jɔn de ka chambre ye an t'a de don
Hein? Eh, bois ta. Aïe, non, tu vas le voir, on a confirmé. Hein? Avec la bonne gamme, non. Voilà, tu sais. Ni chambre ni motel mon na me san ta loin c'est là. Na me do kona. E be do suna ti ku ya ne. Ma ti ku ya ni me na re bo le. Mo sara ta. Na ba sara ju. Kala ke mo ra la. Ke mo ra. Kan. Ne na bla na. Na bla. Ai ko fe masara ke ne balo dan da ni ra basa. Ni balo dan da. Masara. Ne ba ta ngere sino ba. Ngere sino ba. Ne o kule tu. Ne kana ko mo se da ko me ane yama. Kana fa. Ne sotelen. Ni sotelen. Ne war sara. Ne mo so dugun to an plan to ka ja. Ni ja war sara. Anne. Me tra to blige. Voilà. Wala be bere. Ne ba ran ne ka ku ko ni ma cha. Ko sa. Ni na kini nage. Ha? Ala ka pa mo so deliga ne anno. Ai ne mo so atri, ne mo so mai. Ne lo fa bi adina. Ai au ta kila ne mo mai. Ni na mo so na la ave patrouille kiri. Mais non, bébé, on a besoin de moi donner. Ah, tu l'as fait, c'est que nous n'avons rien là. Ah, tu l'as fait. Chérie, tu l'as fait. Ah, il l'a fait. Tu l'as déjà encore. Ah, n'avons rien là, c'est quoi. Ah, Ni sera ça solo. Ah, regarde, regarde. Ni c'était vite toi là. Vite toi là, chambre. Non. Ah, chérie. Aïe, aïe, Chérie. Kara design. Iye ni fana ke tuguni.